Folini tanube ambolo kanyeshi horonya TV la jeli kebaga bela jelema malikono ani malikoka amunu sigilo ni watina ka unyamada auka jabarane mandife ni oye horonya TV wala sa family be saka asoro au fe chugamna auka bamanaka kuna funina au bismillah auka bamanaka kuna funi kenaka kaben bitenema utukalo kleta ani woro o min bena muharram kalo kle wolon vlama samba kilen kemnani ani binani saba amena munu kono kuma nyefo au nyana bakuruba fola anga chamanche fanga ministeri nyamani oye dotari sogali ko kala maigai ale koni tumbe tamana sigu marabulu konana aka tamai senfe atari inya da yoro chamaka wani ye mogo chama kuma na fakata se anga fintigila kauma anika projet kuro chama wara usigi senka wala sa halipi jamana mbe se ga basigi chogamena ani chamanche fanga absega la tamela tametungu nyumana chogamena ore binake anga kuna funi wala kuma bawye amana munu soroka farauka jamana kuna fana warawla ninga farajen fawara ke barauka hambe ulu kono kuma nyefa au nyana au bismillah ko kura au ka bamana ka kuna funin kene ka soni amena munu kono kuma wala au nyana Chekele minga wulika jo belembe bi kaseka masaba inka dine bla minen kono ina fo kira kishi na mabama ale taraka ato minen min konana ni oye Seydina Sheikh Maru Seydou Global El Farouye aleka wulika jo belajile benembe odema ode ya bla sanga ani wati belajilena la selu fokata se ona nyongonoma ode hukumu konana ka ben jumadu utukalo kleta ani saba samba fla muwa ani kele jamia to ikmajini karamogoba aye wajulu kene belebele nyana ya chebani kaufe wajulu kene mi okumu konana ma bacha maulutu mi kene konana kadamine jamia to ikmadin tondona ninga faraka nyongo chama ka munu mbora bamako anate mundugula kana ni kene sanma banya na ya ankara mako bafe ala Sheikh Maru Seydou Kulubale akilenga kene soro bismillah temene ko fe kuma dile faruguma aye blasralu kanene au TV hore ya sama jamina anga nyamada olufe Bunye chaman ba ke ko hali kira Musa nye ala e minge ka be Ashurama ndilla ka foy Nabila Nuhu alayhi salam uba fo ko ale kira foloi muru ay san wakile ne ke sambi duru ka je abuga ka jon wele kana alama bara gelera Nuhu budo ani mamunu bena ukana gelera kutuku ode la islamia de mabo ma foye ay sabali ala na yeddi ku miye ni wachi na ay gelera miye dina demenina dina korotalila aya to ke be ama ko ya ladai na mirila Nuhu na bilahi ni bi ala nofe dina de malila itina gele foye mi bi décourager no ye wala azimu doy kira mununga jalaka bo kira be che duru de du min sabatira nuhumbula nuhu yera de ya foloi tarima fa ha nabila nuhu alayhi salam nabila ibrahim alayhi salam nabila Musa alayhi salam nabila Isa alayhi salam ani Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam asabatira ala ye kira munu foko ulul azmu do kuni maduru de do nuhu de ya fora muru nuhu ye gele minya kanyena maya kono dina indemalila abeti se kafo suratu nuh na dia qur'ana kono muru bi chama yola ni goshili do foga ta akiri o ba hake min daraka o dasse kafo muru ni toya mani muge bolidu o fashi shiti min do majirala nuhu ga mo ya seke ay san wakile neke sambi duru ka je shuni kliye abe wajulu la
abu wele jamana ka ala ta fuye abu wele akele n'u kile ka ala ta fo abi wajulu ke sufe abake klefe samba kile sambi duru ka je o bela ame maachi soroni ma bi sheginde min sabatira muso bi woro ani chemu ko nindo bawo mundi nu jigi tigale na ala wele wala yamaru ka fo ala ka halaki jiga ka mo ka ala ko nya menzona Allah do kera sawi segana o ne ala binanyere jirula na foratu ni matu na tu ni kore kilimbache ulamina jigi ka mo ka ala e tufana de nati ke jibo sanfe ka bodu jugoro jie kun fa kun ka be haraki nyani jinnali ti ala kunu ga kunungla ala yere ani mamunun darala ani dave be chena muso ukado kulu kono kulu ngona fe kofe ni ma fe fo itina tu jie kono fa bebe haraki halakin dale nuhu na ka mo do na kulu kono muro ala sona wala ke jinja ka kulun jod ku kulu ka judi kulu sanfe ke be do mi ma ni kitabu yo sabati wala ode yo ma ashura Allah akbar mindo tarima fa ula je dara la fe ke be ashura ma tufana na le ke je be halaki ke je wuli je kala ka sigin tukuni ke be ashura ma nuhu na ka mo jigina du kulu ka ji jara ke be ashura ma ko nuhu yere ya ashura shu ani mamunu bi ɲɔgɔn fɛ ayu be yamaru na suni u ye kalo da ala foli na barika dali kama ko ala ye ji ja ka dugukolo labila olu yɛrɛ sigina kana dugukolo kan ka bɛn ashura ma tarima fa ulamuru nin ye hakilila jigi kunkurunin ye ka jiri la ashura ti don fitini ye ɲinɛ man kɛ k'a don kɔ ani bonyali ka kan Nabi Musa alayhi salam na nyamiri ale ka ɲɛnamaya la murami tashi basura kono Firawuna ye muso jigiyɔrɔ de jɔ Musa kama billahi ala muran ne diɲɛ bɛ bilali kontro la a dɔn ko ala ye min latigɛ a bɛ to de la billahi jinɛ ni adamaden ka jɛ k'i sen cɛ ni ala ma sɔn i kɛ bi k'alahi i tɛ dugu sɔrɔ a ye daw la silamɛw ala ye kow labɛn cogo min na ala ye kow latigɛ cogo min na a bɛ kɛ ten de wa a bɛ to o de la ni kira Musa ye muru an bɛ da o la Musa bangeni fɔra Firawuna ye kɛ ko Musa bangeni ɲɛ san 40 ko den dɔ bɛna wolo ale de b'i ka fanga tiɲɛ Firawuna ye labɛn bɛɛ sigi sen kan ko Musa kana na kɛ ko Musa nali ɲɛ san 40 mɛ ni ala ko n b'a kɛ jɔn ka dabali tɛ se k'o kunbɛn Musa nana a ma se ka kunbɛn Firawuna ye den hakɛ min fa tari Musa kana bange wallahi ala de b'a da dɔn ni tun ye jumadon ye utukalo tile 23 san 2021 wajulu kɛnɛ belebele min ɲɛnamayara cɛbaninkaw fɛ halibi an bɛ dugawu de kɛ nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caman a bɛ masaramani bolo ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la o bɔlen kɔ an ka camancɛ fanga minisiri ɲɛma ni o ye dɔgɔtɔrɔso kale kokala mayiga ye ale tun bɛ tile 3 taama na Segu marabolo kɔnɔna na a ka taama in senfɛ a taara i ɲɛ da kɛrɛnkɛrɛnya la ɲɔnɔ dugu dɔgɔ n'a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Debugu a taara i ɲɛ da yen kɔni kan ka se ka projet dɔw fana sigi sen kan min wari bɛ t'i jɔ sefuwari miliyari 26 o n'a kunkanko fɛn na ka se ka faamu sɔrɔ ni kumakan na Basedu Kulubali ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. An ka minisiri ɲɛma Dr Shugel Kokala Mayiga ye tile 3 taama min kɛ Segu jamana kan a tile 2nan baaraw daminɛ ni marakala pɔn lajɛli ye munna ka se ka taa lajɛ a baara cogoyaw a bɛ se faamuyali sɔrɔ o la cogo min na marakala tɛmɛlen kɔfɛ minisiri ɲɛma Dr Shugel Kokala Mayiga taara ɲɔnɔ Jabali Ndendugu ani Bɛwani ni ye yen yɔrɔ ninnu lajɛ cikɛla minnu bɛ yen gɛlɛyaba 3 ɲɔgɔnna bɛ olu kan min ni o ɲɛfɔra minisiri ɲɛma ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ fɛ an papa mɛ bi fɔ k'an jakalu
an bɛ yɔrɔ min na bi ala an si cogo an t'a dɔn an ka sow kɔnɔ. Premier ministre an tɛ sira saya ye nka an bɛ sira kɔngɔ saya ye. Saya bɛ se k'i fa k'a sɔrɔ i m'i malo fo kɔngɔ. Kɔngɔ tɛ mɔgɔ si fa n'a m'i malo. I man kan ka maa min deli i bɛ t'o deli. Donc a jija a y'an dɛmɛ an ka ji sɔrɔ. Fɛn mun bɛ an yɛrɛw kamana gan an ka sigida la bi o de ye lakanabaliya o tɛmɛnen kɔfɛ ni sɛnɛ kɛra angɛrɛ ko ka angɛrɛ sɔrɔ a sɔrɔ kuma na k'a sɔrɔ a hakɛ la mun bɛ se ka foro labɔ. Bon ani cakɛminɛ ni fɛn saba de kɔni ka di anw ye n'o sɔrɔla ni baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ ka jamana dɛmɛ baloko la kosɛbɛ. Ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen lamɛnlen kɔfɛ fɛn min ye minisiri ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ y'a jira u la ko a y'u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen mɛn a bɛn'u fara ɲɔgɔn kan munna hali sisan ka se ka ɲɛfɔli kɛ furancɛla fanga jamana ɲɛma yɛrɛ ye ne o ye colonel Asimi Goyita ye fɛɛrɛ jɔnjɔn minnu mana sɔrɔ a la o tɛna dogo u la. Gɛlɛya min b'aw kan an kun b'a dɔn yanni an mana mɛ ye caman mɛn sisan intervention minnu kɛra nka conseil caman nana u nana mun na u nana ka discours ninnu lamɛn ka taa sɛbɛn k'a d'i ma u nana fana ka kuma mɔgɔw fɛ kɛrɛfɛ n'aw y'a ye a caman bɛ jama in na u bɛ ka kuma mɔgɔw fɛ k'a dɔn tigidi gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan est ce que kuma min bɛ fɔ yan micro la ani min bɛ jamanadenw kan o ye kelen o bɛɛ bɛ na fara fara ɲɔgɔn kan ka di ne ma ni sera Bamako ne fana b'a ta ka taa yira président de la transition pour que solution min bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya min b'aw kan an k'o ɲini ka o solution sabati. I n'a fɔ aw bɔra ka a jaw ye cogoya min na an ka minisiri ɲɛma n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale tun bɛ tile 3 taamana Segu marabolo kɔnɔna na a ka taama in senfɛ a bɔlen ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na a kɔni y'i kunda jabalikaw fɛ yen jabali fana a taara yen ka se ka taa i ɲɛda an ka lakanaba minnu bɛ yen ka se ka i ɲɛda olu ka hali bi kɛrɛnkɛrɛnnenya ka se ka kuma u fɛ ka se k'u la encourager ka se ka u ka baaraw kɛ i n'a fɔ a ka kan cogoya min na hali bi Basedu Kulubali ale bɛ ɲɛfɔli caman kan ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. hali sisan minisiri ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ka taama hukumu kɔnɔna ɲɔnɔ ale marabolo kɔnɔna ani sɛnɛkɛlaw ka sigikafɔw tɛmɛlen kɔfɛ a taara sen jɔ jabali kɛlɛkɛcɛw la. An nana sɛnɛkɛlaw devoir campagne agricole bɛ cogo di min ko kan tɛ se ka na yan président de la transition ko kan tɛ se ka na yan ka segi Bamako na mana aw fo k'a f'aw ye maliyɛnw bɛ hakili bɛ aw la k'a fɔ aw ni ce aw ni baraji aw teri minnu tora la ala k'u da yɔrɔ suma Mali tɛ ɲin'aw ko jamais mɔgɔ o mɔgɔ n'a ye l'armée janfa a ye Mali janfa o de kama gouvernement de transition ko exactement comme a bɛ ka kuma maliyɛnw bɛɛ fɛ à travers vous n bɛ adresser Mali soldats bɛɛ la ka bɔ Kidal fo Kayi k'a f'aw ye gɛlɛya min b'an kan n b'a dɔn an bɛ ka Mali kura sigi aw fana a ka ɲɔgɔn kuma yan armée bɛ min fɛ hakilina min b'aw la a y'a fɔ président de la transition ye a bɛ taa don assise la maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la mɔgɔ o mɔgɔ n'a ko k'a bɛ Mali mara a se ka Mali mara n'a ma hakili to l'armée la fɔlɔ jamana o jamana n'aw y'a mɛn a tɔgɔ bɛ fɔ jamana baw bɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'aw y'a ye u ka président u ɲɛmɔgɔ a ka baara fɔlɔ ye k'a ka armée sinsin ni armée ma sinsin jamana ka indépendance t'a la hɔrɔnya t'a la danaya t'a kan donc u nana o message de f'aw ye. minisiri ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ka nin taama in kun bɛ taa kuncɛ waati min na u nana bɛɛ wani yirituru dɔ baara tun bolodalen bɛ yen nɔ walasa ka se ka o lawaleya sanji n'a ta bɛɛ lajɛlen minisiri ɲɛma y'i jɔ ka se ka bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin u ma nin baara ɲuman in na. An bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka basigi nati an faso Maliba kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu min bɛ wele ko ANASER ale ni Kulukoro gendarmerie mɔgɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ buna hadamadenw ye siraba kan ko kibaruyaw la walasa siraba ka kasara o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ni jɛkulu yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen bɛ o de ma ka se ka mɔgɔninfinw lafaamuya bolimafɛnw kɛcogo la walasa kasara minnu bɛ to ka kɛ sirabaw kan olu bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ka se ka faamu sɔrɔ nin kuma kan na hali bi an ka ɲɛfɔliw lamɛn Hɔrɔnya TV tɔgɔ la.
ka sabu kɛ siraban kan kasara jugu warali ye an ka jamana kɔnɔ ni waati na. Cakɛda min be yen nɔ ni ale ka baaraw ɲɛsinnen don an ka sirabaw kankow ɲɛnabɔli ma ni o ye ANASER ye. Olu ye kɔlɔsili baara dɔw sigi sen kan ka kafo u cakɛɲɔgɔnw ka dɛmɛ ma ni o ye gendarmerie ye. O de sababu la u bɔra ka u jɔ siraba min bi bɔ Bamako ka kunda Kulukoro kan ka se ka lafaamuyali di siraba in kan boliba bɛɛ lajɛlen ma ani ka se k'a lajɛ hali sisan n'o y'a sɔrɔ ni siraba in kana bolibaw bɛ ka siraba sariya dɔw labato. Jaji Sakɔ ale min ye ANASER ma ɲɛmaaba ye a ko a diyagoyalen don olu kana ni siraba ninnu lajɛ ani ka sɛgɛsɛgɛ n'o y'a sɔrɔ siraban kan boli sariyaw bɛ ka labato. O kɔ fɛn min ye yeelen dɔw bi bolimafɛn dɔw la ko ka se ka olu fana sɛgɛsɛgɛ bawo ni su kora ni ye o yeelen ninnu k'a la a bɛ kɛ sababu ye maa min bɛ ka na ni n'o tigi bɛ ka kunbɛn ka sira tunu o tigi la. Komanda Sitafa Tarawele ale min ye gendarmerie tigilamɔgɔw ka motobabolilaw ka maa ɲɛmaa dɔ ye a ko baara ɲɔgɔnya min bɛ ANASER ni gendarmerie ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ bila hukumu min kɔnɔ na o de ye ka ANASER cakɛda dɛmɛ u ka baara la munna sirabankan sariya dɔw bɛ se ka labato cogo min wa o sirabankan sariya ninnu dɔw labatobaliya bɛ i n'a fɔ dandɛmɛboli. O kɔfɛ latangana min bi mobili yɛrɛ kɔnɔ ni mobili bolilaw wali kelen mobili sigiba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka kan o siri n'a bɛ fɔ a ma ko ceinture de sécurité o siribaliya. O kɔ mobili bolibagaw yɛrɛ ni o ye chauffeur ye o dɔw fana ka min ka don bolimafɛnw kɔnɔ. K'aw hakili lajigi ANASER ni gendarmerie mɔgɔw ka nin bolodi ɲɔgɔnma in kɔnɔna na Kulukoro ale marabolo kɔnɔ. Kulukoro mara ɲɛmaw y'a jira ko a bɛna kɛ sababu ye ni siraba in kana na ka kasaraw dɔgɔya kosɛbɛ. Wa fɛn min ye siraba in kana bolibaw yɛrɛ fana ye u caman y'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna ANASER mɔgɔw ye min fɔ ko u y'a faamu wa u bɛna n'a labato. O de fana bɛ an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma Sinayogo ale sera ka ja minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi tɛnɛ ma o to kalo tile 16 o min bɛnna Muharam kalo tile 7 ma san 1443 ne ni aw an ka ɲamada o jaw fɛ. Afghanistan jamana kɔnɔna la Bamaci walekulu minnu bɛ yen n'u tɔgɔ ye ko Talibanw olu kɔni donna Afghanistan faaba kɔnɔ ni o ye Kabul ye wa u ye layidu di k'a yira k'a fɔ u tɛna Kabul minɛ ni fanga ye u mago b'a la fanga ka di u ma basigi tɛgɛdi ɲama o kɔni kɔnɔna la nin ye a dɔgɔkun kelen ye Afghanistan duguba fɛn o fɛn bɛ yen ni maa kofɔlen ninnu kɔni ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni jaso fo ka n'a don Afghanistan yɛrɛ faaba Kabul o kɔnɔna la ka bɛn dimanche uti kalo tile 15 sɔgɔmada yanfan waati olu kɔni ma minisiri min ɲɛsin bɛ Afghanistan kɔnɔna ko ɲɛw ɲɛnɛbɔli kɔni ma ale y'a yira k'a fɔ fanga bɛna di furancɛla fanga tigilamaaw ma lɛrɛ dama dama o kɔni kɔnɔna la nin ye a dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye Amerikɛnw ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen hali olu bɛɛ ma tan Talibanw kɔni kelen filɛ nin ye ka Afghanistan minɛ ka kɛ u ta ye duguba tɔ minnu bɛ yen ni a tɔ tun ye olu ye k'a daminɛ Mazar-e-Sharif ka taa Jalabad o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ duguba tɔ minnu bɛ yen u ye ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ ka kɛ u ta ye Afghanistan faaba Kabul ni waati kofɔlen kɔni na u taara u jɔ o yɔrɔ kofɔlen kɔni na nka maa caman y'a yira k'a fɔ u tɛna u yɛrɛ to Talibanw olu kɔni bolo yɔrɔ caman maaw du caman olu kɔni kɛn bɛ ka fiɲɛ kɛ u yɛlɛnso ye bi don mɛn o mɛn a sebali tɛ Afghanistan Talibanw tun b'a la ka don min ma kɔnɔ u yɛrɛ ka fɔ la nin ye o selen ye. Afghanistan jamana kɔnɔna la Talibanw kɔni donna Kabul ni o ye Afghanistan yɛrɛ faaba ye Afghanistan jamana ɲɛma ni o ye Ashraf Ghani ye jateminɛw y'a yira k'a fɔ ale kɔni ye fiɲɛ kɛ a yɛlɛnso ye a bɔra Afghanistan jamana kɔnɔna la pepewu o kunnafoniya in nasela dimanche uti kalo tile 15 jamana ɲɛma danga Abdullah ale kɔni fɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ san 20 u bɔlen kɔfɛ fanga la Talibanw kɔni kɛlen filɛ nin ye ka
fana u cogo ka u masakɛ cogo Afghanistan jamana kɔnɔna la. Jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ashraf Ghani ale bɔra ye. Jamana ɲɛmaa dangan kɔrɔ Abdullah ale ye o kɔrɔfɔ in nase ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Talibanw y'a yira k'a fɔ u bɛ fɛ ka fanga ta k'a sɔrɔ mankan foyi kɔni ma kɛ. O cogo kelen fana kɔni don jamana gɛrɛden minnu bɛ Afghanistan jamana kɔnɔna la olu caman kɔni ye wele bila u ka jamanadenw ma k'a fɔ u ka bɔ ka taa pankuru jigiso la wa pankuru bɛna taa u ta ye ka u sɛnsɛn ka taa n'u ye faso la. Itali jamana bi o la, États-Unis jamana bi o la, Allemagne jamana bi o la, ka taa se Faransi jamana ani jamanaba caman gɛrɛw kɔni ma. Allemagne jamana kɔni y'a yira k'a fɔ u ka cakɛla minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen ka taa Kabul ale kɔni pankuruso la wa tɛnɛ uti kalo tile 16 pankuru bɛna u ta ka taa ni u ye faso la ka maaw hakili lajigin. Duguba caman minɛlen kɔfɛ Talibanw fɛ u kɔni taara u cogo hali sisan Afghanistan faaba kɔnɔna la. Taliban ninnu yɛrɛ ye Afghanistan jamana mara san 1996 ka na bila san 2001 na. U kɛn bɛ ka silamɛya birifini kɔni biri u yɛrɛ kan waati min na u tun bɛ fanga la. A tun tɛ bɛn fiyewu muso kɔni ka bɔ wa den musoman o tun tɛ taa lakɔli la. Muso minnu bɛ yen ni u furulen don ni olu fana kɔni tun minɛla jɛnɛya la u tun bɛ bon k'u faga. O cogo kelen fɛnɛ don minnu ma furu busan misɛn kɔni tun bɛ ta ka don olu la. N'i tun minɛra suyɛnni na siga foyi kɔni t'a la i tɛgɛ tun bɛ tigɛ o waati. Wa maa minnu bɛ yen ni olu kɔni tun minɛra maa faga la ni o ye dantɛmɛ sago kɛbagaw ye olu tun bɛ jɔ foroba kɛnɛ kan k'u lamaga kosɛbɛ. O cogo kelen fɛnɛ don ka tila ka u faga. Maa minnu bɛ yen cɛ ni cɛ ka jɛn an k'u ma ko homosexuels olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ faga. Nin waati in kɔni na Afghanistan jamana kɔnɔna la Talibanw kɔni bɛ fɛ ka u sigi masakɛ sigiyɔrɔ la. Dugukolo yɛrɛ min kɛra Haïti jamana kɔnɔna la maa minnu bɔnɛra u ni na dɔ kɔni b'a la ka fara o jatedaw kan ka kɛɲɛ ni dimanche uti kalo tile 15 san 2021 maa 700 ani maa 24 dɔ fɛnɛ bɛ se ka fara o jateda kan olu de sara wa maa 100 caman olu tununnen don an bɛ waati min na i ko bi ka maaw hakili lajigi k'a fɔ tuguni maa 1800 olu kɔni banara kosɛbɛ. N'i ye marabolo yɛrɛ ta k'a lajɛ kɛnɛyaso belebeleba 3 de bɛ yen olu kɔni faratiw i n'a fɔ dakɔnɔni. Minisiri ɲɛma Ariel Henry ale kɔni ye wele bila jamanadenw ma k'a fɔ u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bɔ nin gɛlɛyaba in kɔnɔna la. Japon jamana tenisi jouelaba min bɛ yen ni a tɔgɔ Naomi Osaka ani a fa ye Haïti jamanaden ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ tournoi nata a bɛna wari fɛn sɔrɔ a ka tenisi jouer la a bɛna o kɔni ta k'a ɲɛsin maaw ma. Dugukolo yɛrɛ sera maa minnu ma Haïti jamana kɔnɔna la. États-Unis jamana ɲɛma Joe Biden a fɛnɛ ye layidu di k'a fɔ dɛmɛ bɛna ta joona ka ɲɛsin Haïti ma. Haïti min ye jamana ye min bɛ jate minɛ Ameriki fantan jamanabaw olu kɔni fɛ ni a mara kɔni bisiba salen don nin ye a san 10 wa jamanadenw jamana min sanga a n'a ka waati bɛɛ Alahu subahanahu wa ta'ala ka lajarabiw o bi u sɔrɔ. Dugukolo yɛrɛ bi o la jiwoyow bi o la an k'u ma ko catastrophe naturelle. Rusi jamana kɔnɔna la u ka faaba ni o ye Moscou ye fanga sɛnɛmatɔ maa caman kɔni minɛra ba polisilakaw fɛ k'a sabu kɛ nisɔngoya taama belebele o la bɛnnen ye fanga sɛnɛmatɔ maaw ka fɛɛlɛtɔ min bɛ yen ni a tɔgɔ le parti communiste a b'i tali kɛ fanga sɛnɛmatɔw ka fɛɛlɛtɔ na olu tun ye nin lajɛrɛba in kɔni labɛn sani kalafili nata cɛ o min bi kɛ septembre kalo san 2021 ba polisilakaw kɔni ye nisɔngoya taamakɛla minnu minɛ fini dɔw kɔni tun bi u bolo minnu kɔni b'a yira k'a fɔ u tɛ Vladimir Poutine ka fɛɛlɛtɔn fɛ ni o ye Russie Unie ye wa u tun b'a la ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin fanga sɛnɛmatɔn cɛba min bɛ kaso la Alexei Navalny ale kɔni ma nin waati laban ninnu kɔni na Russie gouvernement kɔni b'a la ka dansɛmɛ kɛ fanga sɛnɛmatɔn tigilamaw kɔni kan journalistes maa minnu bɛ yen ni olu kɔni b'a la ka buna adamadenya hakɛw lafasa olu caman fana kɔni b'a la ka
ka u ta ye a la septembre kalo kalafili kɔni bina kɛ koba ye sabu a bina kɛ sababu ye Vladimir Putin be jamana ɲɛmaa kalafili san 2024 ka o labɛn Vladimir Putin yɛrɛ si be san 60 ani san 8 bi a bi fanga la a be san 20 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko bɔ san tɛmɛnen a ye jamana sariya sunba kɔnɔko dɔw kɔni yɛlɛma min be kɛ sababu ye a bi se ka to fanga la fo san 2036. Araba tɛmɛnen lahawta ji belebele o nara Turki jamana kɔnɔna la a kɛra sababu ye ka bisi basaba ka o kɔni don Turki kaw kɔni fɛ maa 50 ani maa 7 u y'a dɔgɔyalan ye wa dɔ bi se ka fara o jate da kan jiwoyo minnu nara o kɔni kɛra sababu ye ka olu bɔnɛ u nin na wa maa caman bɛ yen bi minnu fana kɔni tununen don wulikajɔ ani cɛsiri kɔni bi sen na Turki jamana faamaw fɛ ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu kɔni ye kasara in sɔrɔ kunnafoni kuntan dɔw fana kɔni tun bɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ minnu bala k'a yira k'a fɔ maa caman olu kɔni tununen don marafaamaw y'a yira k'a fɔ o kuma in kɔni tɛ tiɲɛ maa 8 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɛ kɛnɛyaso la nin waati in na nin jiwoyo belebele min kɔni filɛ nin ye a kɛra sababu kɔni ye ka sow ka olu kɔni kɛ i n'a fɔ u tun tɛ yen o cogo kelen fɛnɛ don pɔn ni o ye pɔn 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye ka olu kɔni tigɛ mobili caman taara wa sira caman bɛ yen bi maa kɔni tɛ se ka olu kɔni matarafa nin jiwoyo minnu kɔni filɛ nin ye a bi san 10 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko bɔ nin ɲɔgɔnna ma den ka na Turki jamana kɔnɔna la. Japon jamana kɔnɔna la nin waati in na sanji belebele o kɔni nara min kɛra sanji kɛrɛnkɛrɛnnen ye an ko a ma ko pluie torrentielle a kɛra sababu ye ka maa 6 ka olu de bɔnɛ u nin na jamana worodugu yanfan ka taa a kilibi yanfan fɛ maa miliyɔn caman Japon jamanadenw na a fɔra olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka fɛɛrɛ kɛ ka bɔ u sigiyɔrɔ la agence météorologique ni ale ye kulu ye min ka ca ɲɛsin bɛ météo kunkanko kibaruyaw ma Japonkaw fɛ ale y'a yira k'a fɔ ji minnu b'a la ka jigin nin waati in na a bɛna kɛ ji ye minnu bi don tariku la marafaamaw olu kɔni b'a la ka jan seere da maaw ye k'a fɔ jiwoyo belebelew olu bi ka makɔnɔ wa fɛn min ye bɔgɔ noronko olu fana caman kɔni bɛna ye jamana fan caman fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ kɔ 12 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu kɔni fara tetew fo ka tɛmɛ a dan kan maa 2 miliyɔn Japon jamanadenw na a yirala k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen ka taa ka bɔ yen n'i ye jamana ta k'a lajɛ komini 372 de don wa jateminɛw y'a yira k'a fɔ dugukolo yɛrɛyɛrɛ bɛna ɲɛsin o marabolo kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ma kalo tɛmɛnen dugu min bɛ yen ko Atami jamana cɛmancɛ yan fan fɛ dugukolo yɛrɛyɛrɛ fɛnɛ kɛra yen ka sabu kɔni kɛ ji woyo kelen in kɔni ye o kɛra sababu ye ka maa 23 ka olu bɔnɛ u nin na wa hali sisan maa 4 bɛ yen olu kɔni tununen don san 2018 jiwoyo ani dugukolo yɛrɛyɛrɛ kɛra sababu ye ka maa 200 bɔnɛ u nin na jamana kilibi yanfan fɛ samiya waati la Japonkaw fɛ yen. An balima hɔrɔnya TV lajɛbagaw ni de bɛ dansigi kɛ bi an ka bamanankan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye Ala ka Maliba in kolusuma ka madon da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ bɛn ani kelenya ani basigi ni koto ɲɔgɔn ta ni ɲɔgɔn lamɛn Ala ka u sabati Maliba in kɔnɔna na Ala ka lakana sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na Ala k'o kanya ka Alaya bonya kama kira bonya kama anw karamɔgɔ la hɔrɔma kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye ni o ye Seyidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Faruku ye silamɛya fitinɛ yele an bɛ dugawu k'a ye sijan ani kɛnɛya labanko ɲuman o bɛ masaramani bolo Ala k'o di an n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔyɔrɔ ta diinɛ labarali hukumu kɔnɔna na hali bi kunnafoni kuncɛw kuma la anw bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Ashura
kura no mi ye silamɛya ka san yɛlɛma ye an karamɔgɔba Elisha Umaru Seydou Kulubali ale dama dogo a boɲɔn fɔli la an ye o min bɛ bɛn araba nata ye ma utukalo tile 18 san 2021 o senfɛ révolution Hikmatini kɛlen bɛ ka wajulu kɛnɛ belebele labɛn bakɔ jikɔrɔni balontan terrainba sanfɛ u kɛlen bɛ ka wele bila diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nin wajulu kɛnɛ ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ cogoya min na wajulu kɛnɛ yɛrɛ ɲɛnamaya baga o de y'u karamɔgɔba n'u ka gidi n'o ye Elisha Umaru Seydou Kulubali El Farugu ye hali bi an bɛ dugawu de kɛ Ashura nata in Ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la bonya ni kɔrɔta minnu b'a la Ala ka nɔgɔya anw bɛɛ lajɛlen ye o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi tɛnɛ ma utukalo tile 16 san 2021 sini ni waati kelen na aw ni Ba Seydou Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni masara mani ka jɛ